Ambalima Mali kunnafoni TV lajɛbaw aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 17 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ni o ye premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale ye taama kɛ ni ka taa Segu ka olu fɛ yen nɔ taama mun senfɛ Segu ntolaci terrainba mun bɛ yen ni a bɛ wele ko stade Amari Dawu ale lakurayali baaraw a taala o dayɛlɛnni kɛ fɛn mun ye Segu ka olu fɛ yen nɔ kɔfɛ a ye wulikajɔ kɛ ni ka taa an ka finitigilakaw dagayɔrɔ mun bɛ yen ni o bɛ Segu ni o ye camp militaire Cheikh Amadou Tale a ye olu kumaɲɔgɔnya o kɔfɛ an ka finitigilaka minnu tɛ yan na olu furumuso fo ka taa bila u ka denbaya tɔw la a ye jigisigi kuma ani fɛn mun ye dɛmɛ donna nataw la u bɛna ta ka ni mako futa ninnu sɛgɛrɛ. An bɛ taa Kayi région ale kɔnɔna na fɛn mun ye Kayi dugu mun bɛ ni a bɛ wele ko Bilali Koto damafiri dɔ kɛra yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen mun kɛra sababu ye fɛn mun ye maa 40 kɔ olu de bɔnna u ni la o hukumu kɔnɔna na an ka ministre mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ fɛn olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Amadu Keyita ye ale lajɛ teliman kɛ kunungo février kalo tile 16 san 2025 walasa fu bɛ se ka siri ni masibako ninnu na an ka jamana kɔnɔna na cogoya mun na. Ka sanga ni an ka finitigilakaw ka kunnafoniya o kɔnɔna ye an bɛ taa Tɔnbukutu ale ni Gawo marabolo kɔnɔna na fɛn min ye an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu dangarikɛ jadiwale tigilama caman na o hukumu kɔnɔna na jadiwale tigilama ɲɛmaa mun bɛ ni a bɛ wele ko Usama Abu Anesi u ye dangarika ale la ni ale tun ye jadiwale tigilama ɲɛmaa ye ni marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na. An bɛ taa kalanko kunnafoniya olu kɔnɔna na fɛn mun ye an ka sanfɛ karamɔgɔw ka lafasali tɔn jɛkulu mun bɛ ni a bɛ wele ko coordination des syndicats de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique olu tun ye baarabila kɛ a bɛ tile 12 bɔɲɔngo bɔ ka sanga ni u tun ye laɲini kɛ an ka jamana marabagaw fɛ ni laɲini ma sabati u tun ye baarabila kɛ ka sanga ni o hukumu kɔnɔna ye kunungo u ye kunnafoniya di kɛ k'u b'a da sanfɛ lakɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kulo ka ka t'i ka baarayɔrɔ ka daminɛ février kalo tile 17 san 2025. An bɛ taa kɔkan kibaru la sibiri tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2025 farafinna ka kelenya tɔnba mun bɛ ni a bɛ wele ko Union africaine olu ye lajɛ kɛ Addis Abebakaw olu fɛ yen nɔ lajɛ mun yɛrɛ senfɛ fɛn mun ye nin tɔnba in ka ɲɛmaasigi baaraw olu waliyara an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa mun kɛra Union africaine ale ɲɛmaa kura ye o ye Libika ye a bɛ wele ko Mohamed Ali Yusufu ni ale tun ye ministre mun ka baara ɲɛsin bɛ kɔkanko olu ɲɛnabɔli ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bilara maa mun nana sa o de ye Musa Faki Mahamati ye. Halisa an bɛ to Union africaine ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na Chadi jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Mahamati Idris Debi Itno ale ye kuma ta wagati mun na a y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye coup d'état kɛra farafinna jamana 5 mun na ni o ye Mali, Niger, Burkina, La Guinée ani ni Gabon a y'a yira a ka kuma kɔnɔna na ni ka laɲini kɛ Union africaine ale jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko don n'a nataw la u ka sigi ka fɔ kɛ ni jamana 5 ninnu ye o de y'ale ka laɲini ye. Ayiwa Mali kunnafoni TV lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ.